aw ni yang mamina nemurukumuni nono de bo ni kulobileka na mi se k'a fɔ ma ko siro aw bismillah. Amanga nemurukumuni ta an b'a tigɛ tan cogo in na i b'a n'a fara bɛɛ de tigɛ dɛ sabula nafa dɔ bi fara in yɛrɛ la o n'o ye vitamine C ye. Nemurukumuni ni nemuruba siro bɔcogo bɛɛ ka kan an b'a k'an ka da kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ ji litiri 1 bɔɲango k'a la. An bɛ sɔrɔ k'a laban ni sukaro kilancɛ bɔɲango ye an b'o fara a kan ka sɔrɔ k'a ɲami ni dabɔ ɲɔgɔn na sa. N'a sɔrɔla ko kɛfɛn wɛrɛw ka di ye k'i b'a fɛ k'olu gu sɔrɔ a la i n'a fɔ cardamome ani bɛnɛfunti i b'olu fara a kan. Ni sukaro yelela dɔrɔn an bɛ barama da jɛngɛ a da la. Miniti 30 bɔɲango tobili filɛ nin ye a ji jiginna kosɛbɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka kisɛ an b'a bila sisan a ka suma. A sumanen ɲuman an da yen k'a k'an ka bɔlini kɔnɔna na ni ji de y'an ja walima eau gazeuse an b'o fara a kan a n'a bɛɛ ka di. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw ni maa n'aw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn